Sibiri utkalo kile fɔlɔ san 2026 DMS TV channel muso ni cɛw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a cariliya ni ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci walima o silatuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la sanga ani wagati u kɔni bɛ wuli maa ninnu ɲinini na walasa min yɛrɛ kɔni banbaci walima o ye olu kana na se ka tiɲɛni kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma min yɛrɛ kɔni malidenw n'u b'o la fɛ olu ka lakana ka se ka sabati fo jamana in yɛrɛ kɔni ka kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye k'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ patrouille yɛrɛ kɔnɔna Mourida secteur kɔnɔna na ko k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to patrouille la ni secteur kofɔlen in kɔnɔna na k'u sera ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la ka d'a kan u sera ka banbaci wale maa caman faga min fɛnɛ banbaci wale maaw ka kɛlɛkɛminɛw ye bolodara u caman yɛrɛ kɔni ka Mourida secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ni ala kana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ b'u seko n'u damayira kɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni malidenw ye kalo n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati maa jugu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko juillet kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Quinzambugu commissariat de police cɛdenw ye k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ zone industrielle yɛrɛ kɔni quartier kɔnɔna na ko ka Quinzambugu commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni to wa opération yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn ale ni fura kuntan caman yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko ni ɲɛnaminimafɛn ni fura kuntan ni yɛrɛ kɔni kun bɛɛ lajɛlen kun bɛna feere an ka Mali jamana kɔnɔna na wa kun bɛ se ka kɛ sababu ye ne ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don malidenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako la nka min yɛrɛ kɔni Quinzambugu commissariat de police cɛdenw ye wa cɛsiri n'u ka baarakɛko ɲuman kɔni kɛra sababu ye ne ka nin walejuguba in yɛrɛ kɔni bali. Ni yɛrɛ kɔni ka Mali autorités yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni na maliden bɛɛ lajɛlen b'a faamu k'a fɔ ko an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni cɛsiri bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni banbaci walemaw ye k'olu silatuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ ale ni ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka lafasali ministère yɛrɛ kɔni ka ministre délégué yɛrɛ kɔni ni o ye général de division Umar Jara yɛrɛ kɔni ale kun ni délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wulila ne ka taa Sévaré localité yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye ministre délégué yɛrɛ kɔni ale kan tagali Sévaré localité la o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ o kun de kun ye walasa ka se ka drone Akensi génération laban ka se ka o yɛrɛ kɔni di an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni état-major général des armées ale ka ni kɛlɛkɛminɛ ɲumanba nin yɛrɛ kɔni di an ka Mali fintigilakaw ma cogo min k'an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ banbaci wale jɛkulu maaw kɛlɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na forum panafricain des médias ni o ye FOPAM yɛrɛ kɔni o baaraw kun bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ka sanga ni o baara in yɛrɛ kɔni baara in yɛrɛ kɔni kuncɛla don tɛmɛnenw na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ni don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ale ni an ka maison de la presse yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ni o ye Banjugu Dante ani o kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni maison de la presse yɛrɛ kɔni président ale kɔni bɛ gafe dɔ yɛrɛ kɔni di premier ministre ma gafe min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni forum yɛrɛ kɔni senfɛ jaabi ale ni baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni jaabi minnu sɔrɔla o baara la o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin gafe kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu kɛn bɛ ni ka layidu ta maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnko gɛlɛya ye k'o tɛ don Mali jamana kɔnɔna na bilen ko hukumu yɛrɛ de kɔni na kunun juma juillet kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye camion citerne 850 yɛrɛ kɔni o donna an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni camion citerne min yɛrɛ kɔni donna k'a kun falen don tajimafɛn la ko camion citerne yɛrɛ kɔni donni nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnko gɛlɛya ye k'aw bɔ jamana kɔnɔna na ale ni jamana kɔnɔdenw ka tajimafɛn mako min yɛrɛ kɔni bɛ k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ.
mi yɛrɛ kɔni Gao gouverneur yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ juillet kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 k'a yira k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni tun bɛ Gao région kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala couvre-feu yɛrɛ kɔni kan gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi Gao région kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni kɛkun de ye walasa min yɛrɛ kɔni Gao région sigibagaw n'u b'o lafɛ k'olu ka lakana sabati ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ka se ka u ka patrouille yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na sanga ani wagati région in fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni Masina lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu ye décision ba dɔ yɛrɛ kɔni ta Masina lakana sabatili ko kun kan ko yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni Masina lakana tigilamaw olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni sufɛ fêtiw yɛrɛ kɔni ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la balani show yɛrɛ kɔni ko interdilen don Masina fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 ka taa bila fo sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoni ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. A bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u b'o lafɛ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔ na o ko hukumu de la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na min ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔ na ko min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye k'alisa u kɔni bɛ ka continuer u ka opération fɛ opération minnu kɔnɔna na u bɛ jamana lakɔlɔsi wa u b'a lakana ni baaraw kɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka babaci wale jɛkulu maaw si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa u bɛ ka continuer o baara in fɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw ko tun bɛ patrouille yɛrɛ kɔnɔna Muruja secteur kɔnɔna na ko k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to patrouille yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA ka maaw yɛrɛ kɔni ka Muruja localité yɛrɛ kɔnɔna ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɛdara banbaci wale jɛkulu man ka k'u to ka patrouille yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ni banbaci wale jɛkulu JINIM ni FLA ka maaw ye olu kɔni karila ɲɔgɔn na u ye kɛlɛbaw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la a kɔni yirala k'a fɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu sera ka demijuguba de don banbaci wale maaw la k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni banbaci wale jɛkulu maaw ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ ban wagati min na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kun ye banbaci wale maa naani faga ko banbaci wale maa naani fagalen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu sera ka u bolo da fɛn caman yɛrɛ kɔni ka d'a kan min ye banbaci wale jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni minnu ni sera ka kisi olu bolila ka taga ka bɔ yɔrɔ in na an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye mobili pick-up kelen n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko nin pick-up in yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw na mitrailleur PKM 3 pistolet mitrailleur 3 ale ni munition caman yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni ka banbaci wale maa naani fagali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état-major général des armées ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ni ka hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛla ni cɛsiri ale ni baarakɛko ɲuman ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu ma k'olu si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka malidenw n'u bolo fɛnw ka lakana sabati ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ malidenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la sanga ani wagati maa nin yɛrɛ kɔni bɛ wuli ne ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛnw ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati maa jugu yɛrɛ kɔni ka ko kɔlɔlɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juillet kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni 15 ans commissariat de police cɛdenw ye k'olu kɔni ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɛra sababu n'u sera ka dimi juguba de don ɲanimafɛn feerebaga maaw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ni juillet kalo tile 28 tɛmɛnen na san 2026 min yɛrɛ kɔni 15 ans commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni olu taara opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ zone industrielle quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn ale ni furakuntan caman yɛrɛ kɔni kan ko 15 ans commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra commissaire principal Jibril Ɲambele yɛrɛ de kɔni
kɔni ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna ni ale de ye 15 ans commissaire de police ɲɛmaa ye ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni o renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u kɔni wulila ne ka ni opération ba in yɛrɛ kɔni labɛn opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa kolo kan ni mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko 15 ans commissaire de police cɛ dɔw kelen ni ka ni mobili kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ o ye mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma ka d'a kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min yɛrɛ kɔni commissaire de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu kun ye renseignement de sɔrɔ mobili yɛrɛ kɔni wolomali yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka u bolo da fɛnba dɔw kan u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye Tarama King ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni plaquette 150 Tapeta Dolly Royal ale kɔni plaquette 200 ale ni chanvre indien ni o kɔni ɲɛnaminimafɛn o biriki 11 ko min yɛrɛ kɔni ye 15 ans commissaire de police cɛ dɔw ye ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da ni fɛn juguba nin yɛrɛ de kɔni kan ko bolodali ni fɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɔfɛ min yɛrɛ kɔni 15 ans commissaire de police cɛ dɔw olu sera ka u bolo da maa saba yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da maa saba minnu k'a yirala k'a fɔ ko maa saba ninnu si b'a bɔ san 18 na ni ka taa bila san 20 yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ni maa saba ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛɛ lajɛlen bilala kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don nataw la u ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ka wale jugu yɛrɛ kɔni ma wa ni maa nin yɛrɛ kɔni ɲɛkili min yɛrɛ kɔni kan u ka se ka da u kan an ka Mali kiiri tigilamɔgɔw fɛ min yɛrɛ kɔni 15 ans commissaire de police cɛ dɔw y'a yira k'a fɔ k'u tɛna na ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta k'alisa u bɛna na continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'o y'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ ni maa saba nin na u ka baara in kɔnɔna na ka bolo da o complice ninnu yɛrɛ kɔni kan walima n'o y'a sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni ye réseau de ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau in ci ka bɔ jamana kɔnɔna na walasa u kɔni kana na se ka ɲɛnaminimafɛn feereli baaraw kɛ bilen jamana in kɔnɔna na an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni opération min kɛlen filɛ ni 15 ans commissaire de police cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka police nationale maaw ka cɛsiri baara la walasa ka se ka délinquance ale ni criminalité kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ an ka Mali autorités y'a laɲini kɛ lakana tigilamɔgɔw fɛ cogo min ka sanga ni opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni 15 ans commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye commissaire principal de police Jibril Ɲambele yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka sebaya sɔrɔ ni opération in na wa a bɛ tila ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni encourager kosɛbɛ k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka numéro vert yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'an bisigara maaw ma ka ko kɛta yɛrɛ kɔni na an ka lakana tigilamɔgɔw ka nɛgɛjuru sira yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka o kunnafoniya da olu yɛrɛ kɔni tulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ye malidenw ni lakana tigilamɔgɔ an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati maa jugu ninnu kan k'o kɔlɔlɔw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu ka se ka sebaya sɔrɔ banbaci wale jɛkulu maaw ka kɛlɛkɛyɔrɔ la ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye sanga ani wagati u bɛ kɛlɛkɛminɛn ɲumanw di an ka Mali fintigilakaw ma walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ka se ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali lafasali ministère yɛrɛ kɔni ka ministre délégué ni o général de division Umar Jara yɛrɛ kɔni ale ni délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wulila ne ka taa Sevare localité la u selen ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye général de division Umar Jara yɛrɛ kɔni ale ye drone A15 caman yɛrɛ kɔni di an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ma ni o ye général de division Élysée Jean Daw yɛrɛ kɔni ni drone nin yɛrɛ kɔni dilen ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ale fɛnɛ ye a di an ka armée de l'air chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ma ni o ye général de brigade Alou Boyi Jara yɛrɛ kɔni ni drone A15 minnu yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka cɛsiri baara la walasa sanga ani wagati ka to ka kɛlɛkɛminɛn kuraw yɛrɛ kɔni di an ka Mali fintigilakaw ma kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni ye dernière génération ta ye wa ko yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka capacité renforcer kosɛbɛ ka sanga ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka menace bonyani an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi général de division Umar Jara ni ale de ye an ka lafasali ministère yɛrɛ kɔni ka ministre délégué yɛrɛ kɔni ale ka intervention yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni drone di yɔrɔ yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko nin drone min yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko in b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ sanga ani wagati ka to ka kɛlɛkɛminɛn kuru ale ni kɛlɛkɛminɛn ɲumanbaw di an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma cogo min maa nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na kɛlɛkɛyɔrɔw la général de division Umar Jara ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ni minɛn kura minnu dilen filɛ nin ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma minɛn nin yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka caman yɛrɛ kɔni fara an ka Mali fintigilakaw ka capacité ka kɛlɛkɛyɔrɔw la wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ fara jamana lakana sabatili baaraw ka sanga ani wagati ni wale min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ ni wale yɛrɛ kɔni senfɛ maliden bɛɛ lajɛlen kan ka faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale kɛlɛliko ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ye an ka Mali
autorité yɛrɛ kɔni ka priorité ye kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati mani yɛrɛ kɔni bɛ fɛrɛ latigɛ ni ka kɛlɛkɛminɛ ɲumanw di finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma walasa ni ye finitigilakaw olu fana bɛ se ka dimi bɔ jamana kɔnɔdenw na kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa ka se ka banbaci walima o si latunu ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna na Forum panafricain des médias o baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o baaraw yɛrɛ kɔni banni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali maison de la presse yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ni o ye Banjugu Dante yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛ bɔ ni ka forum yɛrɛ kɔni baara jaabiw bɛɛ lajɛlen kɛ gafe la ni ka taa di premier ministre yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka maison de la presse ɲɛmaa ni o ye Banjugu Dante yɛrɛ kɔni ale kɔni an ka Mali premier ministre kɔni ɲɔgɔn ye ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni olu kɔni u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ an ka primature yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka premier ministre ni maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye Banjugu Dante ale kɔni profiter ni ka forum panafricain des médias u kɔni ye conclusion minnu sɔrɔ o la k'o kɛ gafe la k'o gafe yɛrɛ kɔni di an ka premier ministre ma wa maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni gafe min yɛrɛ kɔni di an ka premier ministre ma a kɔni yala k'a fɔ ko gafe yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko l'appel de Bamako de ye ni gafe kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yiralen don k'a fɔ ko forum panafricain des médias yɛrɛ kɔni senfɛ ko recommandation ale laɲini fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛra ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni farame ɲɔgɔn kan ni ka o yɛrɛ kɔni sɛbɛn gafe kofɔlen in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni premier ministre ni maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ kɔni olu ye hakilina falen-falenw yɛrɛ kɔni kɛ u ka hakilina falen-falenw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni da taara se ɲininkali dɔw ale ni gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu bɛ an ka Mali kunnafonidilaw kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko a ka sanga ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka latigɛ walasa ka se ka na ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni an ka kunnafonidisow yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye maison de la presse ɲɛmaa ni premier ministre ko olu yɛrɛ kɔni kumana kosɛbɛ gɛlɛyaw kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali kunnafonidilaw kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre ni o général de division Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Banjugu Dante ma ni o ye maison de la presse ɲɛmaa ye wa a bɛ tila ka foliba yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin jamana kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ni forum panafricain des médias yɛrɛ kɔni ko a labɛnna labɛn cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na wa forum yɛrɛ kɔni kɛra sebaayaba yɛrɛ de kɔni Mali jamana kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni forum yɛrɛ kɔni kelen ni ka sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko kɔni ye wasokoba de Mali jamana bolo ko wale in b'a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ye ko a fanga bɛ ale la ni ka diɲɛ ɲɔgɔn ye baw yɛrɛ kɔni organiser ɲɔgɔn ye minnu yɛrɛ kɔni babu yɛrɛ kɔni bɛ boli kunnafoni ale ni liberté de la presse ko yɛrɛ de kɔni ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ale ni Mali jamana kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye layidu yɛrɛ kɔni ta ko min ye tajimafɛn ko gɛlɛya ko tɛna Mali jamana kɔnɔna na bilen wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko layidu yɛrɛ kɔni tɛmɛra kosɛbɛ ka d'a kan sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw kɔni bɛ don an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ na ko kunu juma juillet kalo tile 31 san 2026 sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati ko camion citerne 850 donna an ka Bamakɔ kɔnɔna na n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni camion citerne min donnen filɛ nin an ka Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni escortera ni k'a lakana sufɛ an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman sababuya de la ni yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye ni o ye DGCC maaw ye ni camion citerne yɛrɛ kɔni nalen kɔfɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sanga ani wagati camion citerne bɛ donni min kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na dɔgɔkun o dɔgɔkun k'o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka basigiba yɛrɛ de kɔni don Bamakɔ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na ni o ye Mali faaba ye k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye bilasiralikanw yɛrɛ kɔni di an ka DGCC maaw ma ko ka sanga ni o bilasiralikan yɛrɛ kɔni min DGCC maaw ye k'olu kɔni bɛ na fɛɛrɛbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ latigɛ walasa ni yɛrɛ kɔni ye jamana région tɔw yɛrɛ kɔni ka basigi caman yɛrɛ kɔni don olu fɛnɛ ka tajimafɛn ko la ni a tali yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka DGCC maaw olu kɔni bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu cɛsirimɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn wa se ka sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ninnu ye n'u nana u kana na détourner cogoya si la wale min bɛ kɛ sababu ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛna na se ka jamana kɔnɔdenw ka tajimafɛn mago yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
mi yɛrɛ kɔni ye Gawo gouverneur maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko couvre-feu yɛrɛ kɔni kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala ka Gawo région fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko nin couvre-feu kofɔlen min yɛrɛ kɔni dɔ farala a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a daminɛna juillet kalo tile 28 tɛmɛnen ko wa a bɛ ban août kalo tile 26 nata in na san 2026 Gawo région fantan naani bɛɛ lajɛlen na couvre-feu min yɛrɛ kɔni bɛ Gawo région kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ don o don sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 21 wagati ko wa couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ ban don o don sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 5 ka sanga ni minute 30 yɛrɛ kɔni Gawo fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko ni heure kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'a bɔra lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ka mobili yɛrɛ kɔni na ko yamaruya tɛ bolimafɛn foyi yɛrɛ kɔni bolo i ka ye Gawo kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na ni heure kofɔlen nin na ko lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ka bolimafɛnw dɔrɔn de autoriselen don ni ka yaala ni su heure ninnu na ni yɛrɛ kɔni Gawo région autorité maaw bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa o maa yɛrɛ kɔni i bɛ nin ko yɛrɛ kɔni kalama n'a taw ta i y'i tulo jan ne ka sariya yɛrɛ kɔni sɔsɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction bɛ se ka ta ne k'i sɛgɛrɛ i n'a fɔ a fɔlen don cogo min jamana sariya kɔnɔna na ko Masina localité yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye manifestation walima sufɛ ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni ye ni o bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko balani show yɛrɛ kɔni ko ni fɛn nin yɛrɛ kɔni interdit yɛrɛ kɔni don Masina localité fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ wulafɛla nɛgɛ kaɲɛ 18 na ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 6 la ni décision yɛrɛ kɔni taara Masina localité lakana tigilamaaw yɛrɛ de kɔni fɛ wa araba tɛmɛnen de juillet kalo tile 29 san 2026 u kɔni ye Masina force vive de la société civile maaw yɛrɛ kɔni wele ni ka ni kunnafoni yɛrɛ kɔni lase olu ma cogo min fɛnɛ bɛ se k'a lase Masina sigibaa ma tɔw yɛrɛ kɔni ma ni yɛrɛ kɔni Masina lakana tigilamaaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ko ban kuma yɛrɛ kɔni t'a la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ ko n'i ye décision yɛrɛ kɔni wuli k'i bɛ taa sɔrɔ u ye laseli wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ni laseli in kɔnɔna na u bɛ décision yɛrɛ kɔni wuli ko ɲɛtɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi décision yɛrɛ kɔni bɛ labara Masina fantan naani bɛɛ lajɛlen la fo ka taa fɔ ni min yɛrɛ kɔni kɛra ni yɛrɛ kɔni Masina autorité ma olu bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Masina sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka u dɛmɛ yɛrɛ kɔni ni ka décision yɛrɛ kɔni labara cogo ɲuman na ko yɛrɛ de kɔni u b'a laɲini Masina sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni décision min yɛrɛ kɔni taara u ka décision yɛrɛ kɔni labato min yɛrɛ kɔni balani show ye k'a daminɛ wulafɛla nɛgɛ kaɲɛ 18 la ka taa bila fo sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 6 la u k'u jija o yɛrɛ kɔni kana na kɛ Masina fantan naani si la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma